ne Gafin lithium chinois ka société ale ni foreign fink australien ka société n'olu kelen ko o do o ɲɔgɔn cɛ Mali ni yɔrɔ ye mun y'a la Mali kan ka joli sɔrɔ Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko bi ni nin dugujɔrɔ nafolo in bɔra Mali kan k'i sigi ni mun ye an damina t'o la n'an bɔr'o la o kumana fɛn min ye an balimaw dɔw bɛ yen olu sigara la k'a ye k'a fɔ an ka gudɔrɔnba min bɛ ka dilan fɛn min ye Bulumasɛbugu n'o sera ka dilan ɔ o siman dɔ tatɔ n'a société mɔgɔw tulo b'an na o ye o siman mobili in ye siman dɔ feere sira la o siraw b'an bolo an bɛna an da don o fɛnɛ la n'o bɔra yen Gabriel Touré yɛrɛ fɛnɛ Gabriel Touré yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la an y'a k'a fɔ duguba dɔ kɔni bolodalen bɛ yen na an bɛ Gabriel Touré DG la bɔ a kalama seereyaw mɔgɔw bɛna don olu baaraw la tile a kɛra mun ɲɛna don ka seereyaw kɛ o kan balimaw fɛn min ye dugu min n'ale bɛ o kumana an bɔ an yɛrɛ ka mara yɔrɔ mun bɛ yen n'o ye Buguni ye Buguni an b'a fɔ ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi balimaw an b'a lase aw ma ka yira k'a fɔ dugujɔrɔ nafoloba de yera Buguni dugujɔrɔ nafolo min n'an bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la a bɛ se k'i jɔ ni Mali ka adamaden nka n'an m'an farati an ka dugujɔrɔ nafolow bɔcogo la an bɛ contrat minnu kɛ k'a baara kɛ ka sababu ye an tɛ nafa foyi sɔrɔ an ka dugujɔrɔ nafolo bɔcogo la an dun ye fili min kɛ fɔlɔ la an y'a k'a fɔ o fili ɲɔgɔnna wɛrɛ o de bɛ kanalen tugun barisabula nafolo mun dugujɔrɔ nafolo mun bɛ bɔ Mali jɔyɔrɔ ye joli y'a la Mali bɛ joli de sɔrɔ a la donc an kan ka an bɔra bi k'a fɔ an m'an da don o de la o lasa aw ma an y'a k'a fɔ Australien ka cakɛda min bɛ yen mais o cakɛda in ale de kɔni fɔ contrat dira ale de ma n balimaw nin ye cakɛda ye min n'ale bɛ sanu ale ni lithium de ɲini sanu bɔ contrat yɛrɛ dɔ bɛ ninnu bolo an nana k'a fɔ lithium nin fɛnɛ o contrat dir'u ma o cakɛda kelen de fɛnɛ tila ko o fɛnɛ feere tugun fɛn gama o ye chinois ka société balimaw n'an ko k'an bɛ nin ko in na walawala ka se a dan na an b'a ye k'a fɔ jamana bɛ nafaba de kan ka sɔrɔ nin na nin bɛ Mali kɛ diɲɛ jɔyɔrɔba donna minnu bɛ yen n'u bɛ lithium bɔ Mali b'o kɔnɔ wa farafinna de worodugan fan fɛ lithium bɔyɔrɔ foyi tɛ yen min ka bon ni nin yɔrɔ kofɔlen in ye an b'a ye k'a fɔ fɛn min ye a yera yɔrɔ min na n'o ye Gulamina n'o ye Buguni yɛrɛ mara kɔnɔ baara in yɛrɛ bɔli bɛɛ bɛna daminɛ o kumana san 2023 i bɛ k'a fɔ san 2023 san 2024 la nafoloba de bɛna don a la nka an ka bi émission sigikun ye mun ye Mali nin yɔrɔ ye mun de ye nin na balimaw an ye kibaruya mun sɔrɔ a tɛ mɔgɔ nisɔndiya an b'a da colonel Assimi Goïta tulo kan n'a y'a sɔrɔ nin kibaruya in n'a lajɛyalen don k'a fɔ ko tiɲɛ b'a la an bɛ fɛ a ka bɔ a ka jamanadenw na kunnafoni an bɛ fɛ fɛnɛ a ka minisiri o yɛrɛ fɛnɛ ka bɔ u ka fɛn dɔ fɔ jamanadenw ye jamanadenw bɛ se ka min faamuya n'o tɛ an bɛ don min na ko bi an ma foyi de faamuya nin kibaruya ninnu na Mali nin yɔrɔ min fɔra ko 10% balimaw nin ye gɛlɛyakoba ye k'a lase jamana in ma Mali nin yɔrɔ Buguni lithium na ko 10% wa ni Mali mago bɛ fɛnɛ k'a fɔ k'a b'a kɛ 20% ye 10% dɔ in Mali bɛ tila k'o san a bɔli yɛrɛ kuma nalen siɲɛ kelen k'a fɔ k'a bɔra fɛn min ye o kuma na chinois ka société ye n'o ye Gafin lithium ye u ye nin yɛrɛ contrat ta k'a bila bourse kan u ye 300 millions de dollars de sɔrɔ u kelen k'o sɔrɔ fɛn min ye Tesla se ka taa bila BMW ka taa bila batterie dilan jamanaba fɛn fɛn bɛ yen bi diɲɛ bɛ ka balo ni batterie électrique de ni diɲɛ gasoil ni essence ko la k'i jigi da fɛn min ye batterie électrique ni fɛn électrique maw de kan n'a fɔra o bɛ bɔ ni fɛn min ye n'o ye lithium ye Mali de kɛra jɔyɔrɔ ɲuman o la ne bolo kan ka Mali bila bɛɛ ɲɛ an bɛ fɛ k'a dɔn minisiri ka bɔ k'a fɔ an ye nin bɔra Mali bɛna nafa jumɛn sɔrɔ a la 10% min bɔra ne ko tiɲɛ de don wa nin société kelen in bɔra ka taa Zimbabwe u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ taa ka taa nin baara ɲɔgɔn na kɛ Zimbabwe olu y'a yira k'a fɔ ko f'u ka raffinerie dayɛlɛ u fɛ yen ne ko Zimbabwe sala an bɛ fɛ ka gouvernement ɲininka nin fɛnɛ lithium nin fɛnɛ bɛna bɔ ka taa k'o Ghana
Il n'a pas Mali ça nous boto na kata. Anye communiqué muso. Anga nyini nuna aya lame. Selon les nouveaux détails publiés le 16 juin par Frère Finch, l'État malien disposera d'un intérêt gratuit de 10% dans l'entité locale qui exploitera directement Boulamina avec la possibilité d'acquérir 10% des participations supplémentaires en payant en espèces cette fois-ci. Comme Mali n'y aura à la 10%, Mali il m'a dit 10% wɛrɛ sɔrɔ k'o fara kan ko fo ni Mali ye wari bɔ k'o san et an bɛ fɛ k'a dɔn minisiri k'a fɔ an ye ni lithium ni a jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye Buguni kalanko la a jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye Buguni dɔgɔtɔrɔsoko la lithium yera dugu o dugu la dugu bɛɛ taara ɲɛ lithium yera dugu o dugu la a dugu bɛɛ taara ɲɛ ni sote ninnu bɛ se ka na cogo di ka na Mali bolola sɔn na o tuma na CNT mɔgɔ minnu tun b'a commission na u bɛ min an ye kiwara mun sɔrɔ n'a sɔrɔ ni 10% ko ye tiɲɛ ye gouvernement ka boss a k'i yɛrɛ ɲɛfɔ Seydou Lamine Traoré an tɛ sɔn abada ko lithium ka ye Buguni san 23 olu kan k'o bɔ ko Mali nin yɔrɔ la di donc ni tiɲɛ don gouvernement ka bɔ a k'a yɛrɛ dantigɛ joona an bɛ gouvernement soutenir nka an tɛ sɔn abada Mali dugujɔrɔ nafolo ka lagosi tuguni na fɔlɔ n'a sɔrɔ 10% ko in vérifielen don a communiqué filɛ nin ko o kuma na fɛn min ye société selon les nouveaux détails publiés le 16 juin, il va y avoir Australien la société qui a publié. Il y a ko Mali n'y au lieu de Benaka. Barin ou n'a que fait 160 milliards au lieu de Yoranina. Nous nous joli ça. Nous me joli ça. Lithium à ton qu'il $6,000 au lieu Congo. Mais bi c'est $34,000. Lithium ton killing coin $6,000. Mais bi sur le marché mondial avec $34,000 là. Est-ce que Mali minimum n'aura tien bi ni n'aura minimum bili Dundo a papier bébia amina do a tola kalatri kanita ka wala beka boa kala ma contrat sigira minka lithium yere minni no e gulamine aka capacité de production avec la capacité de défense avec ce que Jolidi avec Iranium Jolidi kadam na Stanford avec Jolidi si pour dimen iba ka fo na o mumbe ni lithium yere fene be bo o fene bara ina no do ke batterie nemba chamanye noko o ya ton ake Jolidi Stanford qu'on a 277 000 tonnes de dit donc les 5 premières années avec 1 million de tonnes de dit avec faire un que tout dit avec faire un que tout dit n'a sur point ni filiba horomina gouvernement ka bo kan informe les déoni dienate mali ko be joni mo ka fale mo ka ke kilini dutite foite en fait ministre des mines ni sur la mine Traoré ka bo les clauses de ces fameux contrats là ni lithium ni be Jordan mina bi tien kono bi batterie électrique de mobile là Amérique ka marque de ko Tesla o be ka Jordan min ke bi anuka DG avec la candidat de belle émission mais bien qui voilà mon sort ni à faire en cas publié mais en bas partie fidélité selon les nouveaux détails publiés le 16 juin Frère Finch allez de info que l'État malien disposera d'un intérêt au parti qu'on au kunyanga thème follow ka okmana gouvernement n'a sɔrɔ kuma in n'a jɛlen don ni nɔgɔ t'a la nin ye kuma jugu dan ye n'a sɔrɔ kuma in a fɔra cogo min na n'a sɔrɔ o don balimaw nin y'o yɔrɔ ye n'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye an balimakɛ min n'ale de ye min siraba mun da man feerela minnu bɛ ka taa ni ye olu de jɔn bɛ bi k'u ye siman dɔ jigin sira la a kɛra cogo min na a kɛra min ɲɛna o yɛrɛ de bɛ i da don a la sisan donc bɛna ale wele a bɛ ɲɛfɔ ni min don an bɛ enquête dayɛlɛ ka ɲɛsin procureur ma
a kuma ka ɲɛfɔ bɛɛ ka bɔ a kalama sabula nin ye ko dɔw ye Malikura t'i jɔ abada an ka faso goudron datɔ o siman ka ta allo n balimakɛ salamu alaikum allo i ni su awa an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko siman kun bɛ ka taa ni gidɔrɔndalaw ka siman ko dɔ jiginna la sira la k'a feere a kɛra e ɲɛna e bɛ se ka mun de fɔ siman jiginna yɔrɔ la mais a feere a b'u ka mobili dɔ la ne ma mobili foto yɛrɛ ci ma pour que nkalon ka bɔ a la ala ka gidɔrɔn yɛrɛ foto ci ma awɔ y'a bɛɛ ci ma voilà donc pour que nkalon ka bɔ a la parce que ɲɛ b'a la mobili m'u ka yɔrɔ la a bɛ ka na kɛlɛ jigin yɔrɔ la mais ɲɛ bɛ mobili fɛnɛ na tuguni siman bɛ ka jigin ka bɔ a kɔnɔ siman bɛ ka bɔ a kɔnɔ siman kura tɛ n yɛrɛ y'a ye a bɛ wele subayi siman ya bon jamana jɔ ye fɛn dɔ de ye ni fɛn dɔ fɔra an bɛɛ de kan ka an kana kɛ k'a bɛn ka sira la n'a y'o kɛ dɔrɔn o ye jamana donc ne ko tiɲɛ na n ko jɔ n b'a gɛrɛ ni mobili in na n b'a ta ka pilaki ta k'a tila k'a lajɛ k'a ci mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se ka a déclarer pour que nin ko in ka se ka dabila jamana kɔnɔ parce que a kɛra heure min na n ka heure bɛɛ d'aw ma ka heure bɛɛ fɔ a kɛra heure min na d'accord n b'a heure bɛɛ d'i ma n ye foli ta heure min na n b'a bɛɛ d'aw ma sisan d'accord ok merci ayiwa n balimaw n'a fɔra gidɔrɔn bɛ da anw di o gidɔrɔn siman tatɔ an balima dɔ seri ala kan u y'u jɔ ka siman dɔ feere sira la a foto b'an bolo yan a fɛn bɛɛ dira an ma n'ala sɔnna ma société in n'a mɔgɔw ban a tulo b'an na u kana daluwaw bɛ yan an b'a d'u ma u k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ u ka siman mobili don immatriculation ni fɛn bɛɛ bɛ yan donc an b'a fɔ k'a fɔ ko o ye o yɔrɔ ye an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛ taa o kuma na fɛn min ye Gabriel Touré min an y'a ye k'a fɔ an balima dɔ fana seriyala yuguyugu dɔ fana kan ye fɛn min ye analyse min bɛ kɛ o analyse min bɛ kɛ ale seriyala ka min y'an ɲɛ la an b'ale fana wele ale yɛrɛ fana ye min ye n'a sɔrɔ ni bɛ kɛ Gabriel Touré la ni Gabriel Touré DG t'a kalama DG ka bɔ a kalama k'a fɔ min bɛ yen an bɛna ale fana wele an balimaw ale kɔni ma telefɔni ta an bɛ segin k'a wele fɛn min ye a ye min ye Gabriel Touré la k'a kɛra ale yɛrɛ ni Gabriel Touré DG tɛ nin kalama a kan ko nin ye ko ye min a kan ka fɔ a ye joona a k'a lajɛ yɔrɔ mun don k'a ɲɛfɔ joona allo malakɛ salamu alaikum ok donc ko i b'i ɲɛfɔ tɔɔrɔ sɛ k'i bɛ se ka mun de seere an ye k'i yɛrɛ ɲɛ ye Gabriel Touré la mun de don ni fanga mun don la wallahi suwal da daga Gabriel Touré la arajo kɛyɔrɔ la ni taara médecin fɔ ni arajo ka yɔrɔ kan na arajo kɛyɔrɔ la bon arajo tɛ se ka k'i la fo olu ka kati k'a kan donc ni olu ye kati k'a kan sisan i bɛ taga wari sara tula la i bɛ wari sara tula la i bɛ segin ka na arajo kɛ sisan mais i tɛ se ka arajo kɛ ko kati donc o kati kɛyɔrɔ la dɛ u tɛ kati k'a la u bɛ se ka ogɛni k'a kan papiye numuni na ka i ladon arajo kɛyɔrɔ ka arajo kɛ i la i duguni 600 u b'o minɛ u b'o bila u kunna Allahu akbar
Burkina Faso kɛ la diɲɛ kɔnɔ bilahi. E bɔra kalama cogo di? Ne bɔra ne taara ni n den ye bi. Ne taara ni n den ye bi. Ne sigilen ɲɛ b'a la u dɔ wele ka don wuli kɔnɔna na. Wuli kɔnɔna ne b'a la n'u bɛ munumunu kuma dɔ la a bɔra o de muso dɔ a bɔra aw wari bila kun. Turu nana se ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ n'u Tarawele turu nana se ne yɛrɛ n'u Tarawele a kɛra ne la. A kɛra e yɛrɛ la? A kɛra ne yɛrɛ la ne yɛrɛ. O kɛ ne kɛ ne ka papier ninnu na dɔrɔn ko ne ka arrêté a ka arajo k'a la ne donna ni de o ye arajo k'a la ko ne ka wari sara. Ne ko o y'a sɔrɔ yanni ne ka na ne tɛmɛna guichet la wari sara yɔrɔ la. Olu ko ne ma ko 5,600. Donc ko ne ka taa fo ni arajo bɛ se ka k'a la u bɛ kasi k'a la donc ne bɛ na wari sara. Donc ne taara u ma kasi k'a la ko ne kɛ ne ka papier ninnu kan fo arajo k'a la. Donc ne donna ni den ye arajo kɛ. Min ye arajo kɛ ko ne ka wari di cɛma ye. Ko problème t'a la. Donc ne nana n sigi dɔɔni. Fɔ ne ma bɔ k'an sigi dɔɔni wele salle min kɔnɔ dɛ. Ne 5,000 bɔ ka di cɛ ma. A ye ne ka wari fɛnɛ segin ne ma. Ne ka kɔnɔ ma di ne ma mais ne y'i jɔ ta. Ne tɛ n taa faso kɛso la. Muso a bɛ sara sara n'o ye wari minɛ yan. Ne bɛ taa faso kɛso la. Sara kasi ma kɛ ne ka papier kan. O ye ko kɛ ne ka papier ninnu kan dɔrɔn. Ne ɲininka. Ne k'a fɔ dɔtɛri min na ko n terikɛ de bɛ arajo kɛyɔrɔ la ni dɔtɛri ne ɲininka papier irisi la. Arajo irisi la dɛ. Ne k'a fɔ ko n terikɛ bɛ arajo kɛyɔrɔ la. Donc ne y'a don la sisan. N ko nin wari da faso kɛso la bi la. Ne fanga ma wuli k'a jɔ. Bilahi nin ma ɲi. D'accord. Est-ce que n'i welela bi n'i welela bi ka taa seereya i bɛ se ka taa seereya wa? Wallahi bi n'o fɔra ne b'a seereya bilahi ala. N'o ye ne wuli ne bɛ taa seereya. A ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ a kɛra ne la bilahi. Bi n y'a ye 1 tɛ 2 tɛ. N ye de seerela kan. Muso ta kɛ ko a fɔ muso ma ko ni arajo bɛ k'a k'a bila ka se kɔnɔ muso ko ko ale b'a dogo mun na. Muso k'a k'a bila ka se kɔnɔ. Ko ka taga n'a ye. Allahu akbar. E bɛ taa mun fɔ jamana dun bɛɛ de la. Arajo dɔgɔmani 5,600 900. E ko greffe 2,500. Bon jateminɛ. Jamana ka joli bɛɛ la a ka kalo kɔnɔ. Allahu akbar. Dɔw ka mɔgɔ dama ka intérêt dɔrɔn de fɛ. D'accord. Ne bɛ se ka wuli min f'i ɲɛna ni a k'a fɔ ko jamana k'a mɛn ni jamana sera k'o sigi o de ka ɲi. O ne y'a faamuya de bɛɛ ka faamuya de. U ka wari sara yɔrɔ minnu bɔ yen de ka n'a bila arajo kɛyɔrɔ la. U b'a fɔ u bɛ kasi ka yɔrɔ min na wari ka sara. Oui. Mais après o ma kɛ ɲinan ni y'u de b'a bila yen. U bɛ kasi ka yɔrɔ min na dɔrɔn a ka di wari sara i bɛ wari sara u fɛ yen. O de bɛ se ka taa faso dɔ la mais n'u bɛ kasi ka la i bɛ taa wari sara i fɛ a bɛ D'accord. A ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ a kɛra ne la walahi a kɛra ne n'u Tarawele la ne a kɛra ti jɔ fan bɛɛ k'an yɛrɛ kun di. Gabriel Touré DG an b'a fɔ i b'a kalama dɛ. Nka nin ye dénonciation de i kan k'u encourager. An ka numéro dɔnnen don an ka page dɔnnen don mɔgɔ min ye an wele k'a fɔ n ye a tigi dɔnnen don. Ko arajo wari bɛ taa sara yɔrɔ min na k'a fɔ ko arajo bɛ se ka kɛ i ka taa guichet la ka taa sara olu bɛ wari minɛ k'a bila u kun arajo bɛ k'a d'i ma i ka taa n'a ye. Jamana bɛ k'i t'a kalama nin ye ladilikan ye k'a f'i ye an ye seereya minnu sɔrɔ an balimaw la k'a fɔ nin waleya in de bɛ ka kɛ i ka baarakɛyɔrɔ la entreprise min fana bɛ yen n'u bɛ ka goudron da Boulogne-Sebougou la
n'u ka siman livrairie kɛla ye siman dɔ jigin sira la min fɛnɛ o fɛnɛ di o fɛnɛ bɛ yen entreprise ka wuli a kan na mobile numéro bien mobile photo bien n'a ma sɔn k'a publier bolo yan i k'a dɔn k'a fɔ ni mago bɛ i ka o kuma na n'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don u bɛ siman in jigin daluwa mun na a prix bɛɛ b'an bolo yan an b'a d'i ma i ka taa o kuma na siman mun n'a bɛ ka taa kɛ k'i ka entreprise b'a aw minnu bolo k'aw ka sira dilan o bɛ ka siman in jigin sira la k'a feere ni tiɲɛ don ni nkalon don mobile kɔni numéro bɛ yan mobile marque bɛ yan a kɛra heure min na o fɛnɛ bɛ yan nin bɛɛ ye jamana bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la yugurugu bɛ jamana la segin kɔfɛ maliyɛnw n'a ko mali kura f'an kelen kelen bɛɛ ka changer n'a fɔra mɔgɔw n'u denw de ka Gabriel Touré la tɔɔrɔ b'u la ɲani b'u la dɔw kɛmɛ k'o analyse wari minɛ k'o bila kun analyse ɲuman don juguman don sabu an yɛrɛ tɛ kɛ ala ye k'o dɔn mɔgɔw yɛrɛ i yɛrɛ mɔgɔ bɛ taa sa tan fu wa nin bɛ cogo min na dayɔrɔ fɛnɛ mɔgɔw ka seereya fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ ko dayɔrɔ fɛnɛ ta bɛ yen nka an t'o k'a la bi o dayɔrɔ ko fɛnɛ a n'o furako fɛnɛ o fɛnɛ fɛn bɛ yen aw dun bɛ mankan na don o don sarako kuma ni fɛnw DG n'i t'a kalama anw ta ye dénonciation ye a ma k'an ɲɛna a kɛra minnu ɲɛna olu de bɔra k'a fɔ sisan u ka numéro bɛ yan u ko ils sont prêts à témoigner k'a seereya ko a kɛra cogo min na donc main da ye main tigila ye an bɛ nɛgɛjuru sira labila 12 77 77 maa minnu bɛ se ka don baara minnu aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye an y'a daminɛ kabiri lithium Buguni Bulamina ko Mali nin yɔrɔ ye 10% ye n'a sɔrɔ tiɲɛ don an bɛna wuli ka ministre wele an tɔ kɔni an société yɛrɛ de y'a publier a ka page kan o kɛra le 16 juin 2022 ka yira k'a fɔ ale ni Mali bɛnna nin de kan an kɔni bɛna nɛgɛjuru sira labila ni maa minnu bɛ se ka a seereyaw ale maa minnu bɛ se ka fɛn minnu dɔn ko Mali nin yɔrɔ ye 10% o ye kelen ye Gabriel Touré ta in kɛra 100 ni maa min bɛ Gabriel Touré DG dɔn kɛlɛ tɛ o tɛ kasolataga tɛ an bɛ ɲɔgɔn bilasira kunnafoniw la de ale ni siman usine siman entreprise min bɛ yen n'a bɛ Bulukasebugu la n'a baarakɛlaw bɛ se k'an contacter mobile caractéristique an b'a d'u ma mobile min ye baara in kɛ n'a sɔrɔ u yɛrɛ dɔnyɔrɔ b'a la a fɔra a banna n'u dɔnyɔrɔ t'a la fɛnɛ u k'u hakili to u ka simanw na siman bɛ ka jigin sirakun na anw ye o kumana n'an ko k'an bɛ transition soutenir fo bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ nɛgɛjuru sira ye 72 77